An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na su ani tile ka kɛ aw ka kunnafoniya tayɔrɔ ye. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ yan fɔ Mali kɔkan. Bi ye sibiri ye juin kalo tile 6 san 2026. A y'aw bisimila Mali kunnafoni kan don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ an ka jamana kuntigi General d'armée Asimi Goita. Alamusa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 a ye AES kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa kura bisimila ni a bɛ wele ko Général de brigade Makan Alassane Jara. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Général de brigade Makan Alassane Jara ale kɛra AES kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa kura ye ni o ye le nouveau commandant de la force unifiée de l'AES. O ye AES jamana sabaw kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan kulu mun sigi sen ka finitigiya binna kun kan ni a bɛ wele ko force unifiée Mali, Niger, Burkina. O ɲɛmaa kura kɔni bisimilala an ka jamana kuntigi fɛ Général d'armée Asimi Goita yaasa ka ladilikan ale ni bilasirali kɛ ni ɲɛmaa kura ye cogoya mun na a ka baara olu bɛ se ka nɔgɔya a bolo. An ka jamana kuntigi Général d'armée Asimi Goita a y'a yira fɛn min ye AES kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa kura le Général de brigade Makan Alassane Jara a ka cɛsiri walasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati AES jamana olu kɔnɔna na cogo min na. Kunun juma juin kalo tile 5 san 2026 Faransi ka service de renseignement mun minɛna an ka jamana kɔnɔna na utu kalo tɛmɛnen san 2025 ni maa kofɔlen nin kɔni tun faralen bɛ an ka wolomasiri taba dɔw kan u tun bɛ fɛ ka dankari kɛ an ka jamana kuntigi Général d'armée Asimi Goita ale ka fanga la. Nka ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababu sera ka tɛgɛ da kɛ ni maa kofɔlen ninnu kan ni ka u don bɛrɛ la. Yann Christian Vizile ni ale ye Faransi ka service de renseignement ye. O kɔni ka kiiri kɔni tigɛra an ka kiiri tigilamaw fɛ kunungo min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Yann Christian Vizile ale kɔni ɲangina san 20 kaso. O kɔfɛ kunnafoniya olu y'a jira tuguni k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kɔni mana kaso kɔni kuntagala ban ni o ye san 20 ye. A bɛ san 20 wɛrɛ kɛ a yamaruyalen tɛ a ka don Mali kɔni jamana kɔnɔna na. A ka amande sarata o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 3,500 bɔɲɔnko la. Nin kɔni kɛra an ka kiiri tigilamaw ka jaabi kɔni ye. Yann Christian Vizile Faransi ka service de renseignement mun minɛna an ka jamana kɔnɔ san 2025. Colonel Major Sulemani Dambele DIRPA ɲɛmaaba ale kɔni wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni k'a di Colonel Major Bakari Bukari Mayiga ma. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka bolofara mun ɲɛsin bɛ kunnafoniya di koɲɛw ma ni a bɛ wele ko Direction de l'information et des relations publiques des armées. Ale ɲɛmaa ni o ye Colonel Major Sulemani Dambele ka fara a ka dankan kan ni o ye Mariam Sagara ni maa fila bɛɛ lajɛlen bɔr'u jɔyɔrɔ la ni k'a di maa wɛrɛw ma. An bɛ wagati min na ko sisan DIRPA ɲɛmaaba kɔni ye Colonel Major Bakari Bukari Mayiga ye. Kunnafoniya dɔ olu y'a jira k'a fɔ ko Colonel Major Sulemani Dambele ko ka sanga ni a ka kɛnɛya ko ye ani sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati surunyali ye. Fɛn min ye nin ɲɛmaa falen nin kɔni bɛ se ka bila hukumu kɔnɔna na. An bɛ taa Kucala marabolo ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Yɛrɛwolo Sɛrɛgili kɔnɔna na. Yɔrɔso dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Minamba 1 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔta in dugutigi ni o ye Minamba 1 dugutigi ye. Maa bugunatigɛbali 3 kɔni nana bolimafɛn na ani ni maramafɛn tun bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo. Min senfɛ u kɔni ye Minamba 1 dugutigi ni a bɛ wele ko Mamadu Dawo ni ka jaso ka taga ni a ye. An bɛ wagati min na ko sisan kunnafoniya kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen kɔni kibaruya dɔn depuis a jasora ni maa kofɔlen ninnu fɛ. An b'a fɔ ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na. Niger jamanaden maa 49 olu kɔni su yɛra Sahara kɔnɔna na alamusa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen nin kɔni bara Mali kɔnɔ ni k'u kunda Niger jamana kan. Wagati min na u bɛ se Sahara kɔni kɔnɔna na u ka bolimafɛn camion ale kɔni tiɲɛna min senfɛ balo mun tun bɛ ni maa kofɔlen ninnu bolo fo ka taa se ji ma o bɛɛ lajɛlen banna. Min kɛra sababu ye ni ka maa 49 kɔni bɔnɛ u ni na. Kunnafoniya a bɛ se wagati min na Agadez marabaw ma olu wulila tele la ni ka na dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ma. Nka u nana sɔrɔ ni maa 49 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fatura Sahara ale kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni bɛ to ka kɛ wagati ni wagati fɛn min ye taamadenw kɔni ka saya ye Sahara ale kɔnɔna na. Niger jamana kuntigi General Abdramane Tiani kunungo juma juin kalo tile 5 san 2026 ale seginna ka na Niger jamana kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmaa General Abdramane Tiani ale kɔni tun taara mɛ Turki jamana kɔnɔna na tile 3 taama la. Walasa fɛn min ye Turki jamana ale ni Niger jamana u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara camanw sigi sen kan.
jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnya hokumu kɔnɔna na nka kunungo juma juin kalo tile 5 san 2026 a seginna ka na Niger jamana faba kɔnɔna na min na a bisimilala Niger jamana gouvernement ɲɛma fɛ fo ka taa se ministre caman olu ma Niger dugu ale kɔnɔna na. Kunu juma juin kalo tile 5 san 2026 Belgique jamana ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ k'u ka lasigidenso min bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan k'u bɛna o datugu don n'a nataw la. Kunnafoniya dira Belgique jamana ka lasigidenso ɲɛma min bɛ an ka jamana kɔnɔ. O fɛn min ye Belgique jamana kɔni bɛna a ka ambassade kɔni datugu ka bɔ Mali la ni ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Kunnafoniya dira Belgique jamana ka lasigidenso ɲɛma fɛ an ka faba kɔnɔna na yan kunungo juma juin kalo tile 5 san 2026. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An b'an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan Fédération Malienne de Football olu bɔra ka kunnafoniya di kɛ kunu juma juin kalo tile 5 san 2026 ko fɛn min ye Mali samatasɛgɛw kɔni ka dege karamɔgɔ kura o kɛra fɛn min ye Anthony Da Silva kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Anthony Da Silva ale kɔni ye fɛn min ye Portugal jamanaden ye an bɛ waati min na ko sisan Fédération Malienne de Football kɔni ye Anthony Da Silva kɔni ta ni k'a kɛ an ka samatasɛgɛw ka dege karamɔgɔ kura ye. An bɛ taa Gabonkaw olu fɛ yen nɔ u ka ntolancila min bɛ yen ni a bɛ wele ko Irondu Musavu King ale fatura bi sibiri juin kalo tile 6 san 2026 kunnafoniya dira Fédération Gabonaise de Football fɛ k'u ka ntolancilaba in ni o ye Irondu Musavu King ye ale kɔni fatura ka si to san 34 bɔɲɔnko la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la. An bɛ aw fo aw minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin bɛ dansigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.